i n'a fɔ dɔgɔkun tɔw a nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila renouveau kumaso kɔnɔ ka kɛɲɛ ni aw ka jɛmukan mandi sibiri o sibiri n'ale bɛ lase aw ma 7 sur 7 a bɛ tali kɛ ka kunnafonidilaw wele ka na kuma jamana kunkanko kan i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min kunnafoni junkɔrɔla ye kunnafonidilaw olu nagakɔrɔla ye an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin ni jɛmukan in ma aw minnu bɛ an ta renouveau fm sanfɛ bamakɔ n'a lamini na an bɛ aw fo k'aw waleɲumandɔn 98.1 aw minnu fana bɛ an sɔrɔ segukaw fɛ yen nɔ arajo ɲɛlɛnni sanfɛ ka foli di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'an ta tele sanfɛ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ aw fo aw minnu fana bɛ anw sɔrɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la renouveau tv fm o page facebook sanfɛ an bɛ foliba di aw ma aw b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'an sigira ni jɛmukan in kɛnɛ kan jamana kunkanko de bɛ ta k'olu kɛ babu ye k'a di kunnafonidilaw ma u ka se k'u hakilina di a kan babu ba saba bɛ an bolo bi a tɛ k'a fɔ k'o dɔrɔn ye jamana babu ye nka anw y'a ye k'a fɔ ko kuma kan ka kɛ olu de kan a bɛ tali kɛ fɔlɔ dɔgɔkun in kɔnɔ min ye jamana premier ministre a ka fariganko o kuma cayara kosɛbɛ o kɛra sababu ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanakuntigi o ye décret dɔ ta ka se ka ministre min n'o ɲɛsinnen bɛ administration territoriale ma k'o kɛ premier ministre ye wagatini kungurunin kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma ko intérim ko in kɛra cogo di an bɛna jateminɛ k'a ko kan n'an bɔra yen nɔ mali ye i wakilu kɛ conseil de sécurité ye ka jalaki bin faransi kan k'a fɔ k'a bɛ ka min ye jatigɛ walekɛlaw olu dɛmɛ anw kan wale caman na ani fana ni ka minɛnw di u ma a ko kɛra cogo di a don ni bi cɛ kunkan ma mɛn foyi ma bɔ a ko la mun bɛ k'o balan an bɛna hakilina miiri kɛ o kan n'an bɔra yen nɔ min ye organe unique ko kuma ye autorité indépendante de gestion des élections bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ma ko o sigili ko la ko parti politique ani société civile k'olu ka cidenw olu kɛra sobon ye k'olu don jɛkulu in kɔnɔna la an bɛna hakilina miiri kɛ ka sɛbɛn k'o fana kuma cayara dɔgɔkun in kɔnɔ walasa ka nin kuma ninnu batiri an ka maa welelo mariam musa ari mayiga mariam i ni sɔgɔma kaba i ni sɔgɔma lamɛnbaa na filɛlibagaw aw bɛɛ ni ɲantuma hakɛto i ni sɔgɔma an lamɛnbaa na filɛlibagaw aw bɛɛ ni ɲantuma ayiwa a diyara an ye an bɛ i fo mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko muso tɛna émission na k'a sɔrɔ e ka nali ka ca émission in na nka tuma dɔ la i ka ci de bɛ caya o ye tiɲɛ parce que i fana ni kunnafoni di baara la i fana ni i donnenba don a ma nɔgɔ sinɔn a ka di n ye an ka se yan tuma bɛɛ muso a ka d'an ye an k'an jɔyɔrɔ fa ka nin yɔrɔ ninnu d'an ma écran ninnu walasa an ka kuma k'a yira k'an musow fana an bɛ kunnafoni di jɔyɔrɔ b'an na wa fana an kumakan an fana b'a dɔn a dɔnniya b'an na baara in dɔnniya b'an siga foyi t'a la i tɛ sɔn ka na n'o tɛ a dɔnniya b'i la de Bokar Payeta o i ni sɔgɔma kaba i ni sɔgɔma foli diyara n ye n bɛ foli fɔlɔfɔlɔ e yɛrɛ la a diyara n ye ni n taara nin plateau ninnu kan o ye n taabolo kɔrɔ ye a jɛmukan labɛnbaga n bɛ a fo siga t'a la parce que émission duman a lagɛli n'a filɛli ka di mais i bɛ taa sɔrɔ ka kɔn an ɲɛ mɔgɔ min b'a labɛn a bɛ weleli min kɛ fo ka taa studio fo ka taa invité bɛɛ don studio kɔnɔ i tɛ lafiya i bɛ weleli la siga t'a la o foli kɛrɛnkɛrɛnlen k'i ye o tɛmɛnen kɔfɛ n barokɛɲɔgɔn minnu bɛ sɔn ka na sigi ni hakilina di a bɛ ja dɔ ye a tɛ ja dɔ ye a bɛ ja minnu ye olu bɛ u fo a tɛ ja minnu ye olu bɛ o nɛni u b'u dɔgɔya o bɛɛ kama ka na u sigi k'u hakilina di n'o ye madame ni Sori n bɛ olu fo mɔgɔ fana ni samedi dɔ in na ka u ka sunɔgɔ duman bila k'u sigi ka anw lamɛn n bɛ u bɛɛ lajɛlen fo techniciens radio télé renouveau a mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban n bɛ a bɛɛ lajɛlen fo a diyara u bɛɛ lajɛlen buba an bɛ i fo an kun famana dɔɔnin Sori Ibrahim Jalo i ni sɔgɔma kaba ke e fɛnɛ fo foli diyara n ye Payeta y'a fɔ cogo min sabula ni ye émission sigilen sen kan min bɛ émission na bɛɛ a bɛ baara belebele de kɛ avant que émission kɛnɛ ka sigi ka se émission sɛbɛnni a n'a invité ɲinini ma ka na plateau la baara don an b'i fo i ka wulikajɔw la mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ émission suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan maliyɛnw yɛrɛ hali jamana wɛrɛw la minnu tɛ Mali ye émission in tɛ tɛmɛ maa caman kan an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka co-débatteurs fo minnu bɛ dibila baara kɛbagaw réalisation ni radio ni régie an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu don kɛ jamana in ye an bɛ janfa min kɔnɔ hali bi ala ka jamana in ala ka an bɔ a kɔnɔ jamana marabagaw ala ka hakili ɲuman d'u ma ka dugawu don kɛ foro ye minnu tora jamana kɛlɛ in na ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu banalen don ala ka
kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ sababa ma ami a diyara an ye an ka maa naani welelen o ye Yusuf Sisoko ye alternance o maa ɲɛmaa don nka a bɛ retard kunkurunni na a bɛ an sɔrɔ jɛmukan kɔnɔ an y'a fɔ an ka babu kun fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ ko ale kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o sɛgɛnnafiɲɛbɔ senfɛ min ye fangacɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye o ye décret bɔ dimanche don k'a yira k'a fɔ ko colonel Ablaye Mayiga ko o bɛ a nɔra bila yanni wagati cɛ nka yanni an ka se colonel Ablaye Mayiga taama Boubacar Keïta an ka jateminɛ kɛ premier ministre yɛrɛ fana ka ko in primature mɔgɔw ko ko fari jagabɔ don nka mɔgɔ caman bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ a la e ka jateminɛ ye jumɛn ye premier ministre ka nin farigan ko in bon kaba an b'i fɔ ni ko in a kuma cayara parce que souvent n bɛ yɛrɛ ɲininka kuma caya kun ye jumɛn le premier ministre Choguel Kokala Mayiga c'est un mortel donc si un mortel tombe malade ne ma au coup extraordinaire ko don quoi. Mais est-ce que tu dépend gestion? Non, bon, gestion c'est parce que tout simplement jamana sera là souvent ni mo kuma cogo ni mo ko ga cogo lagɛ a bi lasan parce que en bora en ga malien minan kono en kɛra fɛn dɔ ye sugu tɛ an na quoi parce que premier ministre banana problème bɛ min sincèrement je ne vois pas de problème c'est un mortel tout mortel peut tomber malade tout mortel peut mourir donc maintenant ni premier ministre banana ko a bɛ fɛn na mais pourquoi spéculation ba min bɛ autour de sa maladie ne tigɛ o de faamuya parce que kaba fɛn a donné nous parce que tout simplement ni classe politique ta a bɛ fɔ pour parti belebelebaw ni an b'a fɔ ten an ka kumaw la olu caman na depuis Choguel numéro fo bi wulikajɔw bɛ sen na a bɛ bɔ yen cogo min na a ka ɲi a man ɲi a ka d'an ye a man d'an ye ça c'est autre chose c'est de bonne guerre politique o de don mais que les militaires aussi s'en mêlent ka bon ne t'o o yɔrɔ de faamuya parce que i ko an da bɛna se a ma parce que aujourd'hui ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka munumunu je crois que n'i y'a lajɛ kunkan minnu bɛ ka bɔ k'u ka Choguel bɔ premier ministre la les militaires sont favorables à cela o ye ne ka faamuya ye mais parce que bon kuma caman bɛ ka fɔ hali bana in yɛrɛ la parce que dɔw ko k'a évacuera dɔw ko a ma évacuer dɔw yɛrɛ ko ko a paralysera dɔw ko a AVC kɛ bon il y a trop de spéculation autour de ça mais ne bɛ jigin mɔgɔ minnu na fɔlɔ a yɛrɛ ka page n'o primature page ye minnu bɛ o la kɔlɔsi a ka page administrateur parce que je ne vois pas pourquoi négatif n'o de fɔ adamaden de don a bɛ se ka bana don dɔ ka di la don dɔ man di la ala an yɛrɛ kuma dɔ la fariganw bɛ se k'i minɛ mais baara intensité min bɛ premier ministre la compte tenu de son âge et an bɛ camancɛ fanga la an bɛ niveau min na pression bɛ niveau min na mais ça peut arriver à tout le monde maintenant ne hakili la an kan k'a bila o minɛn de kɔnɔ et maintenant au lieu de k'a fɔ an b'a fɔ bon an b'an profiter ni occasion fɔ peut-être que ka na ni fɛn wɛrɛw ye ka fɛn wɛrɛw ta ka don an sekɔrɔ parce que i b'a dɔn mais kaba ne tɛ ka min faamu depuis transition in daminɛna Assimi donna fanga fɛ fenêtre fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bien bi k'u bɛ fanga la kalama fili k'u si ta u ye marifa da jɔ an na de o de la u bɛ fanga la bi sinon u ma baari ta k'u kalan ninnu ni maliyɛn bɛɛ ye k'o la k'u bɛ fanga la mais et pourtant politique mɔgɔw b'u pan olu kunna ka kala sɛmɛ olu la minnu ye wulikajɔ kɛ ka IBK bi fanga kɔrɔ la an b'a fɔ c'est à dire que tajuru sara a kɛ n'a fɔ tajuru sara bere komi y'an ka fanga tiɲɛ an fana bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka an bɛna tila ka don o débat kɔnɔ mais Mariam que polémique ka kɛ mɔgɔ ka banako la c'est vrai que Ibrahim Boubacar Keïta ala ma hinɛ wagati dɔ la ale fana ka banako kuma cayara tan mais Choguel bɛ bila a mɔgɔ filanan fɛ ka polémique kɛ mais est ce que tuma dɔ la a dɔw tɛ dépend a tigi yɛrɛ masɔnnamɔgɔw ka kunnafoni gestion na. Bon Choguel ko bɛ yɔrɔ min na bi a tigi masɔnnamɔgɔw dɔrɔn tɛ bari Keïta bɔra k'a fɔ sisan c'est mortel mais ni maa min don politique mɔgɔ de don bi bi in na Mali gouvernement ɲɛmaa de fana don donc o parti fana b'a la a tɛ se ka communication tɛ se ka k'o tigi ka bana ka ten cogo la i b'a fɔ tɔw ta bɛ kɛ cogo min na ni hakilina la o ye fɔlɔ ye filanan ŋunuŋunukanw cayali parce que bana nin an y'a ko mɛn bɔlɔlɔ siraw de fɛ fɔlɔ yanni yɛrɛ communiquer yɛrɛ tɛ fɔ ne ma communiquer yɛrɛ page Facebook o ye phrasini 2 de kɛ Choguel Mangɛnɛ a bɛ repos force la a ma fɔ an ɲɛna yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na a dalen bɛ yɔrɔ min na foyi ma fɔ o kɔfɛ wa fana a fɔra dɔgɔkun kelen sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɔfɛ a bɛ baara daminɛ o de fɔra mais n'a ma ɲɛ gouvernement sera k'o fɔ je pense que
u tun bɛ se ka dɔgɔkun kelen kɔfɛ a mana premier ministre min a nɔrɔlabila min kan ka intérim assuré u y'o o tɔgɔ d'an ma mais wagati kelen kɔnɔna la o gouvernement kelen tun bɛ se ka communiquer walasa dɔ ka bɔ ŋunuŋunukan na jamanadenw hakili ka lafiya k'a fɔ halisa a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an jagoyalen tɛ k'a dɔn min b'a la parce que bana an bɛɛ adamaden fɛn dɔ bɛ kɛnɛ la ne yɛrɛ b'a dogo n tɛ fɛ a ka bɔ kɛnɛ ma mais ne tɛ Choguel fana c'est un autre niveau a bɛ se ka bana a bɛ se k'a fɔ bana min bɛ na a surunamɔgɔ bɛ se k'a fɔ an tɛ fɛ a bana ka fɔ mais polémique bɛ au niveau de la parce que mɔgɔw b'a fɔ ko n'i bɛ mara ɲɛmɔgɔya la a ka kan i ka bana min b'i la o ka dɔn jamanadenw fɛ i n'a fɔ nanzaralakaw b'a kɛ cogo min bana min b'i la k'o fɔ a ka dɔn bana na suguya min b'i la mais politique ko cɔ tɛ kelen ye nanzarala a ka nɔgɔ a bɛ se ka fɔ yen nɔ mais yan ninnu ta tɛ kelen mais est ce que sariya b'an bolo yan Mali la min b'a fɔ ko ko n'an ka jamana ɲɛmaa ninnu banana ou bien fɛn wajibi de don a wajibiyalen bɛ mara kɛbaa kan k'a fɔ Karim Masina min b'an ka gouvernement na a bananen don nin bana de b'a la. mais e b'a polémique faamu cogo di mun na polémique bɛ kɛ Choguel ka bana ko la. gouvernement ɲɛmaa don jamana bɛ lahalaya min kɔnɔna la o bɛɛ b'a la. ayiwa Sori Ibrahim. i ka ɲininkali ye jumɛn ye. ne ka ɲininkali ye min ye mun na polémique bɛ premier ministre ka bana ko kun kan jɔn b'a ka baara kɛ walasa a kana kɛ polémique ye. Issa Kaba Choguel Kokala Maïga premier ministre de don c'est une personnalité publique wajibi don ni fɛn b'a la an ka bɔ a kalama. Choguel kelen ka famille ta ye bi c'est pour tout le Mali entier ni fɛn b'a la an kan ka kunnadɔnniya a la mais an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ Choguel est malade wagati dɔ dira ma ka lajɛ n'a bɛ rétabli une semaine o tɛmɛna a ma rétabli donc charte de la transition sariya ye min fɔ a kɛra o ye mɔgɔ bilara a nɔ la par intérim qui est le colonel Abdoulaye Maïga kaba n'i ye jateminɛ kɛ polémique bɛ yɔrɔ min Choguel dérange beaucoup de politiciens maliens sa présence à la tête du gouvernement. Mais est-ce que les politiciens ont quel non, kaba politiciens olu ka ko ka boni kunafoni na trop ou ka kunafoni dilaw ka wuli ka jɔ ka bo ala trop parce que mɔgɔ caman de kun bɛn kaba u ma jani Choguel ka premier ministre ya ye M5 yɛrɛ kɔnɔ malgré que je ne suis pas d'avis avec Païtao que Assimi est venu par la fenêtre dans cette histoire de la gestion du pouvoir. Assimi Païtao, ce que tu ne sais pas. Mais ce que tu ne sais pas. Non, mais attends. Je vous en prie. Non, mais allez. Non, parce que j'ai la parole. J'ai la parole. Moi, je ne sais pas. Non, mais quand tu dis, après tu vas parler. Ni ma tate i y'a ta ko jugu kɛ wa Assimi fanga ta ko jugu kɛ. Ayiwa c'est clair. Buba e jɔ Sori tɛmɛ ni kuma ye n bɛ tila ka kuma d'i ma. Je reviens. S'il s'est tu peux revenir quand tu reviens je vais réagir. C'est aussi très clair. Oui mais tu me laisses parler. Que ça soit très clair. Buba i b'a to. Mais un tiers mɔgɔ défendant. J'ai donné mon point de vue. Il peut pas. Non le problème c'est quoi? Personne ne détient le monopole. Voilà. Si il termine, mais pas dire, Sori Ibrahim Diallo. Tu es rassuré qu'il ne va plus m'interrompre. Non, il ne va pas t'interrompre. Donc il me laisse continuer. Mais il faut aller terminer Kalama. Ces militaires aujourd'hui qui sont au pouvoir, d'abord, c'est des Maliens comme tout le monde. Oui. Flanant, ces militaires-là, nous n'en avons pas la Koumina. C'est parce que Mali Klala Mali était entaillé. C'est parce que Anga Dougou Bekati. C'est parce que Anga Kaoum Bekati. Et ils étaient sur le terrain où il y a fait un bailli. À ma coup, à Kerou Yanadi, à Kerou Ladi. Donc, ni façon de Willa, Fanga me sira démocratiquement, qu'a fait à Djamana Tagablomay, à Nyadi Bekabo Donkodu, Fartalon Bekachaya, Chesabato Bekachaya, Arabe à Keneka Ambeka Keana, Willa Kijo, ou Kunganka Mika Yoke. Ils ne sont pas venus par la petite porte. Je le répète encore. Ok. Kabanamboro Kono. Choguel ka position mbɛ sɛgɛ kan ka a wala ka kɛ polémique ye tan mɔgɔ wɛrɛ tɛ cɛ tɛ muso tɛ politiciens de don parce que aujourd'hui
Sogel ye ŋuni de politique caman sen na mun b'a fɛ jamana ka kɛ cogo min mais ni maliyɛnw ka laɲini to ye u ka dɔn k'a fɔ jama min bɔra ka IBK ka fanga bi Sogel bɔra o jama de la mais an kana faso ko kɛ i ka faamuya bala kaba posida ko ye et pour quitter pour terminer ne tɛ mɔgɔ ko la dɛ o faamuna merci o faamuna Buba semaine kelen o banako kuma in polémique kɔfɛ jamanakuntigi ye décret présidentiel ta ka danaya da colonel Ablaye Maïga kan d'abord mɔgɔ caman y'a fɔ k'a fɔ ale décret de nomination du gouvernement ko o violé la parce que a kun ordre kun ye min ye ni premier ministre tɛ intérimaire kun ye ministre de la défense ye n'o bɔra yen nɔ ministre de la justice n'o bɔra yen nɔ ministre de la refondation n'o ye Ibrahim Ikassa i b'a analyser cogo di m'o analyser cogo min na sɔnni k'o analyser n bɛ min fɔ n kɔrɔkɛ Suri ye Mali ye état de droit de sariyaw de sigilen don fanga ta cogo bɛ fanga bila cogo bɛ n'i ye fanga ta i m'a ta cogo la i ye fanga ta ko jugu Assimi ye fanga ta ko jugu a donna fenêtre fɛ fanga fɛ a donna fanga la fenêtre fɛ Suri moi j'assume toujours c'est-à-dire mes propos et j'assume toujours mes positions c'est très clair je ne dis pas il y a juste 2-3 ans ante Assimi non Mali klala Mali donata Mali borata insécurité be ni bolo dimina da bolo tigi kun sigatala an bɛ gɛlɛya min na an bɛ lakanabaliya gɛlɛya de la o gɛlɛya o bɛ da sɔrɔsiw kun Assimi ye sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de ye a responsabilité Assimi b'a partager an ka sortons de ça mais ni an ma se k'o fɔ an bɛ kuma dabila ka jamana to yan ka taa non c'est aussi clair que ça c'est aussi simple que ça cette responsabilité l'échec c'est-à-dire qu'en matière de sécurité, l'échec en matière de défense, Assimi partage ce bilan, il était sur le terrain, il était un chef militaire, un officier supérieur. Donc maintenant, nous, on a fait un marfala, qu'on a fait foka de la fenêtre, Amadou Dafidine ferait, à de la fenêtre de fait. Voilà. Donc, mais ce qu'on a mis fondant, c'est que nous, il y a fanga, il y a fanga d'Afrique, et il y a fait un plateau plusieurs fois. Et comme il y a un décret de nomination, parce que il y a un décret de nomination dans l'ordre protocolaire, ça doit être un terme assuré. Mouna a pas dit, il y a fait, un décret violé. Mais né à fond, ces militaires, c'est des spécialistes en violation des droits, en violation de la loi. Où il y a des charaminous, où il y a des violés, où il y a des chartis violés, où il y a fait des violés, ni mimou, kadoué, dominant au bout de qui on l'a tapé charaminous. Mais nomination, il y a des à Matélia. Oui, non, mais allez, au bout de schéma de kono, mais ce qu'on a mis fier donc, c'est que, au-delà, on go, en met transition de là, bara bébé ka élection qui a un bon transition kono. Olu bɛ ka baara bɛɛ kɛ élection kala kɛ an ka to transition kɔnɔ parce que oui mais non mais mun fɔ sinon Assimi b'a ka président la mɔgɔ ma fɔ ko ka bɔ président la Diaw bɛ CNT kunna qui est un organe politique militaire mɔgɔ dati do ka kuma la pourquoi kuma bɛɛ wuli ka jɔ bɛ Sogɛl ka bɔ Sogɛl moi n'o de fɔ Sogɛl bɛ a tɛ ne bɛ ka kini don ala barika la sogo b'a la mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn c'est que on doit avancer et sortir de ce débat ka élection kɛ rapidement et parce que ni ko b'u ka schéma kɔnɔ c'est-à-dire que u b'a fɔ à qui veut l'entendre fanga y'olu ta de ye o mais fanga y'olu ta ye ni fanga portion kelen bɛ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen min tɛ olu dɔ ye o fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ e ka gun ka bɔ yen o fɛɛrɛ bɛ kɛ k'o gun ka bɔ yen o le taara bandaw cɛ ka na a bɛ foro la kɔngɔ sɛnɛ la an t'a dɔn ka na kɛ président ye wagati dɔ sera ko rectification u y'o gun ka bɔ yen ka na ka nkalon sugu bɛɛ da o la o kɛra bɛɛ ɲɛna yan u nana ni Sogɛl ye sisan n y'o de fɔ c'est à dire que ni. o ma pa e fɛ ka ko bana tɛ ko mais ko le bɛ Sogɛl gun ka bɔ yen a bɛ se ka bana sa non a bɛ se ka bana ye n bɛ fɛ ka min f'i ye sa ne bɛna fɔ bana tɛ dɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn tu sais que a bɛ fɔ cogo di tubabukan na l'occasion fait de la ronde c'est-à-dire que fɛn bɛɛ labɛnnen don n y'o de fɔ u yɛrɛ t'a dɔn u b'u débarrasser Sogɛl la cogo min na peut-être que ça c'est l'occasion pour eux k'u débarrasser Sogɛl la n y'o de fɔ à chaque fois que n'u sera kɔ dɔ ma n'o kɔ tigɛli u kamana gan u bɛ so dɔ ɲini ka fali dɔ ɲini ka kurun dɔ ɲini k'o kɔ tigɛ n'u y'o kɔ tigɛ donc u bɛ moyen ɲini k'u débarrasser o la donc ils sont dans leur logique en fait il faut qu'on soit clair maintenant ni sori ninnu bɛ fɛ k'an bali k'o fɔ mais moi je ne comprends pas. ayiwa Yusuf Sissoco ye an sɔrɔ kɛnɛ kan Yusuf an ye sujet fɔlɔ min débattu o ye Sogɛl ka banako polémique ka kɛ autour de sa maladie an y'o analyser munna o kɛra ani fana a ye ɲininkali filanan min tugu o la o ye nomination a teliyara wa ani fana décret violé la.
Ok, et Mifo, Foli Jara. mais il n'y a pas de nana retard mina. Et Issa, en fait, il y a su Natola, il y a BM Radio là. Mais me fait la faut pas être oui. Je crois que les militaires là, ils ont problème tout dans là-haut. C'est-à-dire que nous devons faire décret, assimilé décret intact, à Shogel nommé. Avec ce que décret que l'on a abrogé comme on aurait nommé. Mais là n'est pas le problème. C'est le choix peut-être de Ablaï Maïga. Mais ni au choix Djatemine. Moi je crois qu'à Matilia. Matilia Mouna parce que en fait on est dans une république. Angana ko ke tuma be ko ni kanu parce que karsa ka die hal ni obe problème on a fait jamana ka avancer. C'est-à-dire que pour moi le pays doit avancer. Et si le pays doit avancer. Non, ni pays va avancer. Déjà le premier ministre Joro Kabot, Kosovo gouvernement, c'est le chef du gouvernement, le chef de l'administration. N'a l'été droit, l'administration est paralysée parce que le ministre a contrandé qu'il faut nous faire contrandé qu'il a assimilé. Donc n'a l'été, à Diaguado, Moka bla place là pour que au moins c'est intérim assuré. Il faudra des intérims. Mais intérim est mieux. Rien compris parce que j'ai compris. Moi, je n'ai pas dit que c'est très clair. Ordre protocolaire oui. Qu'on violent, moi, c'est des spécialistes en violation des droits, c'est des spécialistes en violation des lois. Mais intérim assuré, intérim blanc, moi je pense que ne m'en prononce pas. Je crois que nous faisons mieux protocole niveau là. Effectivement, il y a protocole Djatemine. Ablaï Maïga a peut-être 3e ou 4e position. Mais là n'est pas le problème. C'est-à-dire que Mimbe choisit qu'un intérim assuré. C'est-à-dire que président de la transition, il a cette souveraineté, il a en tout cas ce droit-là de prendre qui il veut. Peut-être il pouvait ne même pas prendre en tout cas intérim comme Oreta, comme Faourefe. Maintenant, Ablaï Maïgata, peut-être qu'il y a kada da luya do dega parce que ni a jatemina ka nomination yɛrɛ a jara mɔgɔ caman ye parti politique hali parti politique minnu opposé len bɛ transition na ni a jatemina Ablaye ka intérim jarul ye donc moi je crois que c'est il a tenu compte d'un certain nombre de critères pour choisir Ablaye Maïga comme intérimaire. Mariam, nomination intérimaire, intérimaire nomination intérimaire. Du moment où dɔgɔkun kelen a fɔra Shogel bɛ sɛgɛn nafiɲɛ bɔ la dɔw ko a man kɛnɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ jamana tɛ se ka to ten to a kun fɛ parce que gouvernement ɲɛma ale de bɛ ministre bɛɛ ka laɲini fara ɲɔgɔn kan min kɛra a b'a lase président ma donc n y'o de fɔ an bɛ période critique de la gɛlɛya de bɛ nin wagati ka gɛlɛn donc gouvernement ɲɛma poste tɛ se ka to ko maa tɛ segin a la o tɛ se ka to ten to n'a y'a sɔrɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔna la a tun seginna ka na i b'a fɔ u y'a fɔ cogo min na peut-être que a tun bɛ tɛmɛ ten cogo la mais a ma segin ka na il faut que a nɔrɔlabila dɔ ka di an ma o ye fɔlɔ ye mais min bɛ ne jɔrɔ b'a fɔ Payitaw ye min fɔ c'est la violation des textes n'i y'olu yɛrɛ ka charte fɛnɛ des documents min signé je pense en septembre 2021 où on parle de la hiérarchisation le premier ministre tɛ 26 juillet 2021 oui John bɛ sigi a nɔ la n'i ye jateminɛ kɛ u ye critères dɔw di mais communauté internationale fana ka laɲini tun ye min ye k'an to gɛrɛntɛ kɔnɔna la wagati min na sanction b'a kan u tun kana kɛ poste clé bɛɛ la on peut pas avoir un président militaire un vice-président militaire un chef de gouvernement militaire c'était trop maintenant n'i ye jateminɛ fana kɛ u ka document min u ye gafe min di civil min bɛ ministre la hiérarchisation là je pense que c'était l'autre là Ikasa normalement ni a jateminɛ kɛ ni militaire ninnu tun bilara kɛrɛfɛ c'était lui qui devait venir mais est-ce que u yɛrɛ dama la mu sigi c'était l'homme de la situation ou pas est-ce que lui il pouvait gérer le département là en attendant parce que c'est clair que a fɔra ko civil de ka kɛ premier ministre ye hali ni surasi bɛ kɛ fɛnkɛ ye est-ce que ale de kan ka sigi yen est-ce que c'est l'homme de la situation est-ce que fanga b'a la k'a kɛ surtout qu'ale ye M5 ye alors que primature dira M5 de ma donc peut-être que hakili jaga bola u yɛrɛ dama u y'u sigi k'a lajɛ a simi fana y'a dɔn peut-être que nin tɛ n ka fɛn kɛ c'est Abdoulaye Maïga le colonel Abdoulaye Maïga qui peut faire ce travail là donc baara dira ale ma ne kɔni ne bolo je vois la chose en deux regards sur la question fɔlɔ ne bolo a ma teliya bari dɔgɔkun kelen jamana tɛ se ka taa kun fɛ filanan u yɛrɛ y'u ka gafew sɔsɔ bari gafe kɔnɔna la poste nin tun kan ka di Ikasa ma ayiwa sorry c'est vrai que M5 mɔgɔw fana y'o reproche kɛ ko hali n'u kuma M5 mɔgɔ dɔ bɔ kɔ kan ka na ko M5 ministre minnu bɛ gouvernement kɔnɔ ka sɔrɔ kɛ primature dira M5 de ma a didenw o de fɔra ko primature dira M5 ma. Ouais, u kana ɲinɛ le choix du premier ministre là. Ça dépend du président de la transition. Non, on est dans une situation exceptionnelle. Non, c'est toujours, même dans des situations exceptionnelles, c'est le président de la transition qui choisit le premier ministre. Comment dobe anga la tlena ya foto parce que mo be la menina.
moi qui suis là, aucun de ces militaires-là m'a délicat à si très serré cliquer. Donc, les canaux, mais ce que les canaux là, sans les militaires là. Non, c'est pour que vous pour que ces militaires là, on m'a dit je ne les connais même pas si c'est pas à la télé. Je ne les connais pas si c'est pas à voilà, donc il faut que cela soit très clair. Sans ces militaires, c'est clair. Ces militaires-là, les transitions dans les clés, ma violation fouille. Ils ont réfléchi comment gérer le pays. On a donné notre voix, notre accord à la communauté internationale. Transition, sans flamme. Sans flamme, on a donné le chronogramme. Et encore, on pense que cette transition est là à monopoliser le pouvoir. Tout à fait confangable. Anga Sabali donne ça. Namboro kono. Païta Okadon, charte de la transition. Premier ministre Sitko, allez de Benya Folikaka. Non, je ne suis pas le thème. Non, d'accord. D'accord, on peut continuer. D'accord, on peut continuer. D'accord. Ok, d'accord. Donc, le choix du Premier ministre, encore, je le répète, ça revient aux prérogatives du président de la transition. Allez débat à soi. Mais en fonction des textes. Les textes n'ont jamais été les textes n'ont jamais été violés. C'est le contenu de la charte là. Allez, Premier ministre qui faut fotaner. Mais le problème c'est quoi? Même si c'est la 4e personne qui a été choisie, Kaba, si Mogo B, qui est la 2e, première, 3e personne, ni président à Beladje, Bébé Kabdoke Malikonao. Maintenant, parmi toutes ces personnes-là que je dois choisir, si le colonel Ablaye Maïga, aujourd'hui, sa nomination a été saluée par toute la classe politique. Ça, c'est des avancées. Donc, c'est en fonction des critères que Assimi a bien choisi le colonel Ablaye Maïga. Donc, on fait écouter. Salut de ne faire une fois. Sorry, en fait, violation des textes moto comme faut. Depuis la transition d'Amina, 18 mois de fois, en Temenola, 5 ans, 3 ans, il faut 2 ans. Le chronogramme est établi. Non, c'est normal. On n'est même pas sûr. On n'est même pas sûr que le chronogramme est respecté. Donc, violation de texte. Donc, non, violation. Ça me fait un info. Le poste de Premier ministre devait revenir au M5. Mais M5 dit tout. Il faut qu'on soit clair. Un M5 à Lambo, Dieu me choisit là qui fera l'unanimité. Je crois que moi, je ne conteste pas le choix fait par Assimi par rapport à Ablaye Maïga. C'est-à-dire qu'il répond parfaitement aux critères. Moi, j'aurais même voulu qu'à Kana, à Kintérim, Yatunga choisi directement comme Premier ministre qu'on avance. Parce qu'en réalité, les militaires ont la réalité du pouvoir aujourd'hui, qu'on le veuille ou pas. Et puis, politiquement, il est Djelanoui. Parce qu'il ne mène aucun combat. Mais Youssouf, Amena, Eba Foka Okanga, encore de communauté internationale. La communauté internationale, donc, ko amana ke tugo ko institution bekana nyemgo kana ke. Oui, mais une communauté internationale devait créer la vie. En fait, ok, ça c'est clair. Mais est-ce que Ablaye Maïga ka nomination te ani communauté internationale ka gerenda to abunya? En fait, problème est Yomi. Et Païta ou Emifo, ça dit que Bega nga dje angante di nyoma pour que nga sega votre transition na oui. Shogel ko feke. Oui, Shogel, ça dit que pour moi, déjà d'avant que Shogel ne tombe même malade, il était contesté Chamaya Nginika Katao. Parce que c'est un Premier ministre Clivant. Il ne peut pas gérer la transition parce que à ce que Djama Faranjonga, au fora débat Mabanao. Donc moi je crois que Atunganga Ablaye Maïga choisi directement comme Premier ministre et qu'on avance. Pas une question m'a résolu. On va tourner autour du pot. Finalement, à me blarer là, alors qu'on est très largement en retard par rapport au tour de tableau clé, une question là-bas, on a obéta les polémiques, vous avez mis semaine évacuer ou pas évacuer et n'a n'y galé mieux. N'ta n'y ka donné à ça évacuer ama évacuer même mon évacuation be polémique créer en fait. Évacuation bon, sugar que évacuation ni kaba abia ou atarawo. Ala ka kɛnɛya amina ya rabi ala ka kɛnɛya ka ɲuman mais mun na polémique b'o fana autour de ça filana polémique bɛ kala du mɔgɔ bɛ kuma caman fɔ o kana ɲina k'a fɔ
ko communauté internationale ka ɲangili be ni transition ma caman kɔ Awɔ. hali bi ye Choguel ko k'a bi bɔ ka taa furakɛli la jamana u be a tɛ se ka taa yɔrɔ minnu na o ye tiɲɛ n'a ko ko bi misali la a tɛ se ka taa Faransi n'a ko k'a bi bɔ bi peut-être que jamana min bɛ se k'a fura yali bana min b'a la bana bɛɛ n'a furakɛli yɔrɔ fana don f'an k'o fana dɔn est-ce que bana min bi Choguel la n'a taara ni jamana ka spécialiste bɛ a bɛ furakɛ joona tout ça c'est des paramètres à prendre en compte donc bɔli nin tɛna kɛ kunfɛli la bɔli ye bari ɲangili b'a ko il fait partie de la liste des personnes minnu man kan tɛ ka bɔ jamana ka taa jamana bɛɛ kɔnɔna na o sanction wulila o sanction ninnu ma wuli ok o sanction ninnu ma wuli a bɛ c'est des sanctions diplomatiques a bɛ Choguel kɔ a bɛ transition mɔgɔ caman kɔ maa min yɛrɛ t'a la a bere dasilen tɛ maa min ko je pense que c'est le ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop et le président de la voilà transition donc o bɛɛ de jate kan ka minɛ a bi yan wa a ti yan wo ne bolo kuma t'o yɔrɔ la a ka kɛnɛya walima gouvernement ka kuma k'a fɔ an ɲɛna min don réellement parce que c'est une personnalité publique plus ils vont cacher plus ils vont se taire u b'u da de plus ŋunuŋunukan bɛ caya Païta o munna évacuation ko fana bɛ kɛ polémique maintenant avant que rapidement maintenant min fɔ Issoufou ne ka plateau in yɛrɛ bi bɛɛ b'i ta fɔ parce que je peux pas comprendre que c'est-à-dire que les hommes politiques ou la classe politique dans sa majorité salue la nomination d'un premier ministre intérimaire de surcroît un militaire. Maintenant, la question que je me pose, est-ce qu'il y a une bembana? Est-ce que le parti politique a vraiment kilo taka bla personne croit que parce que moi je peux pas comprendre dans un pays en transition et on salue parce que tout simplement on veut pas, c'est-à-dire que voir la d'un homme politique et on est prêt à tout. Mais Amtami, finalement Amtami, on va où? C'est ça le problème. Maintenant, il faut c'est pourquoi polémique à évacuation tout simplement Mogobe fait parallèle à Boubé. Et sauf que les gens oublient quelque chose. Boubé était à la disposition de la justice. C'est pas en fait la même chose. Ni Kautaka, Danyongoro, c'est pas exactement la même chose parce que si ça c'est-à-dire Premier ministre supposons que sanctions diplomatiques après Valzita il voyage Yorom Karabetra. Mais dans le cas de Boubé, d'autres ordre dit nous sommes là à Qatar et avec mais évacuation sanitaire al niveau justice ka bolo ni évacuation sanitaire seben fura bora ya maria ka dima anno kara o betable o fone bet ka take sigira fone ko étudier ko la mais ore banaka ya maria Boubé yo mais tout qu'on fait mais to kami fo au décision niveau de la mité Boubé ka niveau là na ko Boubé ka niveau là ça so atara mais sauf que Boubé ka décision qui était à ka niveau là mak niveau de là mais c'est pas en fait le cas donc nous on ka fo bon comme à à Tanuka Sigi Bekara was Choguel le premier ministre. Donc les gens se disent bon comme à Bana Boubé Katra, bon il fait la banane ça, on va voir sur le Bekara. Je pense que on devait la polémique là, sinon moi je ne vois pas en fait. Non, en fait polémique là parce que il me faut moi que parallèle quand Boubé Kakachi. Et je crois que Malikura ka nga exemplarité de. Na go Malikura au koro ayere ka hôpital munu be anga personnalité ko anga yere soigner yende 14 mois kono est-ce que mo ko se ka hôpital jo assez inflagrant faux hôpital koro munu be ke il suffit tout seulement de les équiper structure infrastructure be équipement drone de badge donc uga ubeta mina kofe war mina kofe ko do équipement na go blanc ayere ka hôpital ko no ko se ka frake donc ebe polémique femme non ne pas famia clairement parce que en réalité mo amanga désormais amanga son anya yoro do la pays de la Nigeria de je crois Nigeria ou Niger le ministre tara Allemagne chez de la colonie nigériane mimbe Allemagne olu sera ka marché ka ta d'autres choses dans la ka tetou ka segin ta Nigeria aka ti soigner donc je crois que ça doit être la même chose au Mali parce que yere ko Malikura tasira donc ni Malikura tasira ninde donc vraiment ka nga to ya ku yere frake anto fantam ba yere frake docteur so muna ku yere frake Sori Ibrahim Diallo bon e ba polémique femme bon neta polémique femme mais seulement moi mon be polémique là Nicolas Kaba je répète encore une fois ni kuna fondi la politicien ou ou les polémique non au lieu de venir polémique là problème d'ailleurs mina ou yemi fo wajibi doin ça c'est clair et net Boubé en son temps était au niveau de la justice sa situation était au niveau de la justice Choguel, faut qu'on a fatou. Mais Choguel ni Boubeita, ou t'es dernier moment, Choguel n'est pas au niveau de la justice, sa situation n'est pas là-bas. Un, de deux. Ambe Duranga Premier ministre la parce que communauté internationale au lieu qu'elle mette à faire m'intégrer. Anta don, elle ni à sa famille la inido, ou elle mana ereka la inido. Nous à Tara Kofe,
u ta min kalama don donc malien fana dɔw jɔrɔlen bɛ minnu tɛ politiciens ye u jɔrɔlen bɛ an ka premier ministre ka état de santé la kaba ni premier ministre ni n bɛ min f'i na a lamɛn dɛ n bɛ segin a kan parce que i mana fɔ k'i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ma n'u b'a fɔ ko a ka mɔgɔ ye u b'a fɔ k'i bɛ nin na nin taara min fɔ tribune des nations unies la o politicien tɛ mali kɔnɔ yan a tɛ min bɛ se ka taa Sugal ka kuma fɔ donc a ye mali sankɔrɔta min bɛ an dusukun na an bɛ fɛ mali ka mara cogo min a tagara ka taa fɔ donc a jɔrɔ bɛ maliyɛnw na Sugal ka to mali kɔnɔ yan ayiwa o y'an ka laɲini ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ an ka débat kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kabi dɔgɔkun jan tɛmɛnen mali ye damakasi sɛbɛn don conseil de sécurité la faransi ka ma wa a bɛ tabaga ɲini damakasi sɛbɛn yɛrɛ la a tun ye wakili kɛ chinois ye k'i wakili kɛ rusilakaw ye nka halisa dossier kibaruya ma dɔn d'abord mariam kibaruya jumɛn bɛ e bolo nin dossier kan parce que depuis don min communiqué bɔra ministre des affaires étrangères fɛ fo bi gouvernement min da don a kuma la kibaruya t'a ko kan a fɔ nin ma ko la guerre des titans parce que nin ye fɛn ye mali la sisan n'i ye jateminɛ conseil de sécurité ONU na an tɛ siéger yen an kɔni an taara an ka damakasi sɛbɛn de bila mais faransi est membre du conseil de sécurité droit de veto bɛ faransi bolo kalo min bɛna daminɛ yɛrɛ ale de bɛna k'a ɲɛmɔgɔ ye membre permanent du conseil de sécurité donc an ni membre permanent de bɛ ɲaan na o ye fɔlɔ ye filanan maa minnu fana ye faransi mali terilakaw ye n'anw ko fɛn fɛn olu fana b'an nɔfɛ Chine ani Russie olu fana b'anw nɔfɛ mais est-ce que conseil des nations unies maaw bɛna sɔn ka burujali min mali b'a nɔfɛ kangarida min mali b'a nɔfɛ face à la France k'o kɛ wa face à un membre permanent est-ce que o bɛ se ka kɛ ɲininkali bɛ yen o ye fɔlɔ ye filanan hali n'a bɛ kɛ kɛcogo de b'a la ne kɔni b'a dɔn kangari bɛ da faransi ye mais an bɛ kangarida sugu min nɔfɛ o de tɛna kɛ ka lebuli kɛ ne ma da la n'o bɛ kɛ parce que diɲɛ seleke naani tɔnba de don sariyaw de b'a kɔnɔ n'i y'a ye ko droit de veto bɛ jamana dɔ bolo n ko b'a yira de jamana dɔ bɛ dɔ sanfɛ anw ye membre mais ils sont membres permanents donc a bɛ gɛlɛya dɔɔni ayiwa buba payita o n'i ye mariam ka kuma jira i b'a fɔ ko mɔgɔw minɛcogo tɛ kelen ye o ni yɛrɛ kɔnɔ wa oui, mais Kaba, on parle de l'ordre mondial. Parce que n'y a pas de sans bichigilama jamana kulu rebe olu de be an bɛ dumuni kɛ cogo min na an kan ka filɛli kɛ cogo min na an b'an ko cogo min na an bɛ fini don cogo min na an ka kalanw bɛ kɛ cogo min na hali an b'an ka alakow kɛ cogo min na an bɛ muso furu cogo min na olu b'a bɛɛ déterminer ni kuma bɔr'olu da o de ye tiɲɛ ye ni fɛn ma b'olu da o ti tiɲɛ ye donc qu'on soit très clair. Donc maintenant au ordre c'est-à-dire que ni aux États-Unis n'a n'ogandu ni France ou ni fond maintenant bi olu de be conseil de tout taru reste la kono par cas de force majeure par exemple ni Chine ni Islam nunda maintenant avec famu kele mo mu sebaga so jekulu sigira no onu donc olu sagona kuma de foy maintenant kana malita là c'est que déjà moi je pense que Malika plainti donc Malika Damakasi Semeke conseil de sécurité là déjà c'est une humiliation pour la France parce que déjà elle n'a pas traité à ce stade je crois que c'est une humiliation pour la France parce que ni u yɛrɛ ka taabolo ta u yɛrɛ ka tabiyaw ta nu ti kɛ quoi et kɛcogo tɛ ninnu na parce que u yɛrɛ ko bɛɛ labɛnnen don a ti jigin jamana an ka jamana ɲɔgɔnnaw kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ ɲɔgɔnnaw kɛ donc ça veut dire que danni dɔ bɛ yen an y'o dan sago maintenant munna kuma ti ka fɛn a kan bon ne hakili la ne ye kunnafoni minnu sɔrɔ kumaw bɔ ka k'a la kan parce que possibilité fila de bɛ ka envisager c'est à dire que ka taa débat kɛ conseil de sécurité réunion d'urgence voilà non maintenant ni débat que la conseil de sécurité là maintenant Mali betana ka prévu comme Mali go prévu babulu et c'est à dire que ay dofo violation par rapport au c'est à dire que violation de l'espace aérien ay dofo par rapport au soutien logistique de la France aux terroristes surtout que voilà donc Mali go ko au prévu babulu maintenant oye c'est à dire que follow mi c'est à dire que on dit OK on vient a une débat kɛ débat Mali bɛna voilà Mali bɛna ni a ta ye France bɛna ni a ta ye maintenant peut-être que à l'issue au débat bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ se k'a fɔ bon Mali aw nana ni c'est-à-dire que prévu minnu ye c'est pas assez suffisant pour qu'an ka fɛn kɛ ou bien bon a ye nana ni prévu minnu ye c'est vraiment c'est du béton
et on va décider qu'à France sanctionner. Mais sauf que, c'est-à-dire qu'aux procédures là, ni au France va droit de veto, donc à sanction, c'est ce qui va passer. Parce que tout simplement, à mon à ni débat qui est débat qui est mais spécialiste de connaît France qui n'a pas veto que France bolo. Non, mais États-Unis, mata Irak envoyé, fait Bekara Matara. Et puis à Maklaga, on y bête à ta reconstruction là. À ma on y bête à Faragua. Ou bien comment volontiers parce que le problème c'est que ça dit que au lieu des cas, au lieu des c'est pas sur la guerre mondiale qu'on fait, au lieu de tailler. Donc mes frères fiedront aux procédures follow. Et ça dit que am ta débat là. Donc débat là, l'issue du débat et ni Mali sera quand même maintenant on peut sanctionner la France mais sauf que là France a le droit de veto maintenant donner mieux ça dit que négociation mais c'est que Kasro n'était ou la négociation à Mali c'est qu'à condition posée et maintenant en douce au Sénégal du Sénégal s'est proposé voilà donc médiation fait au dé maintenant aux médiation n'a pas au dé mais moi je pense que aya djebala ka fo franchi mi ke mala aya fo approve maintenant il y a une négociation là maintenant négociation et en douce et dans la coulisse France c'est ka tort reconnu et avait réparé Chogomina, aba réparé Chogola, à Tessiraga Chogomina, je crois que garantie Béala de me poser. Donc, n'a pas possibilité de envisager et ne qu'on ka famille là, en a son kata négociation là, parce que n'entara doina, on veut qu'à fond tchietashi kono. Mais juste ajouter une dernière chose à Emifo. Mali est Kongorotan sur 2 jours. Du moment où l'État malien a traka audace soro. Ka fanga soro kata ni plainte yere déposé contre la France au belebele o kono yere dro yo belebele ni kungurata sur la conséquence ou fenanga sur la conséquence non le Mali a gagné sur tous les plans je dis bien jori kana no ya ko dugu sa no ya côté ça mena le mba wala yemba mba wala ba fam le Mali a gagné sur tous les plans France a tessé fouille la dabarabaya ko diakono non ça va mais aujourd'hui toutes les preuves que nous avons. Ablaye Diop, il a saisi le Conseil de sécurité avec toutes les preuves de l'implication de la France dans les actes terroristes et djihadistes au Mali. Après, il y a un plateau Kelenka, il y a deux semaines aujourd'hui. On va preuve bébé Ambulo. Francis ka koko ke Mali konoya, ka avion dit, ka drone dit, ka mercenaire largué, ka tlaka mercenaire largué après ko police suspect mais amaba ko mondo de etami kalama mina usola Mali armée boulou Francis ka terroriste ta 3h du matin dugu dola ka tout bla dugu dola donc c'est pour te dire que comment il t'a qu'on fait quoi la France ne va jamais accepter que cette réunion se tienne au niveau du Conseil de sécurité Francis Kokom allait le bouradi comme il kera la Mali fait jamana sima delikatala ka sababu ke anye fɛn fo a dalwa de bi a matérialiser les deux preuves matérielles des images des audios francika implication ni ko la a kelen kle kana bla bila franci wuli ka jom ke ala drope de bado awda sira sinoma irisiu awda sira mais problème e ka plainte mo ko chite ka apporter ka tana conseil de sécurité on fait problème yo anga ministre des affaires étrangères Ablaye Diop aye fere tigani ko law parce que mais est-ce que tu as plainte yo kaba e kan la mesamba nya fina Ablaye Diop il c'est stratégie aye ni ko bon ni umani réunion ke Ablaye Diop allait gagner chinois là parce que la Chine assure la présidence aujourd'hui allait gagner chinois là ka copie ta ka di Chine ou ka France voulait kana France c'est ka bon mais France ba ka tay ani mo en mois de septembre déjà France devait dans le conseil de sécurité la Chine est en train de préparer des réunions urgentes pour convoquer la France à venir s'expliquer. La Chine déjà a toutes les preuves qui ont été remises par le ministre des Affaires étrangères Ablaye Diop. Donc, Francis va faire là. Ablaye Diop a faire benigona. Ante kuma sulu sur Nicolas Abada. Francis va faire beke. Atra Algérie avec Djangadjan Algérie, Aduna Sénégal Odon. Sénégal m'a proposé il sait pas le Sénégal n'a pas demandé à être médiateur. C'est la France qui a demandé au Sénégal. Non. Des affaires étrangères, on s'en tient. Non, l'investigation, on s'en va pas s'en tenir. On a fait une investigation, c'est la France qui a demandé. Aller au débat où Sénégalier, médiation, proposition, médiation. Je crois que médiation, on a plus à gagner dans ça. Parce qu'on a plainte de prospérer.
y'a fɔ Maïga y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ c'est-à-dire que nin ye guerre de titan de ye o c'est-à-dire les 5 membres permanents du conseil de sécurité la u tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ u bɛ ɲɔgɔn critiquer mais k'a fɔ ko dɔ ka dɔ sanctionner o tɛ kɛ i t'o ye fo ka taa diɲɛ wuli et dans la bonne preuve nin ye exemple dɔw di américains taara bi Irak kan autant taara bi Libye kan mais pourtant la Chine et la Russie n'étaient pas d'accord mais elles se sont abstenues donc olu m'a empêché mais Russie fana tɛ ka bi Ukraine kan bi yan ninnu fana m'a empêché donc ni 5 membres permanents ni ye plainte que nous contre la ça n'a pas tellement de chances de prospérer mais ne hakili la ni ɲana Mali ka ni ɲana parce que a ye France démystifier d'abord a ye France démystifier et puis la France ne s'attendait pas du tout à une telle plainte de la part d'une ex-colonie ex-colonie ka se ka nin k'a la k'a humilier ni ye min fɔ c'est une humiliation pour la France mais k'a fɔ k'a bɛ prospérer mais ça m'étonnerait fort donc a prospérer man di mais je crois que c'est déjà un pas de géant pour le Mali donc au kɔrɔ déjà an bɛ ka souveraineté kuma min fɔ an bɛ k'o affirmer an bɛ ka kɛ a yɛrɛ ye quoi donc ça donc je crois qu'à dɔrɔn de don c'est à titre dissuasif seulement quoi. ok donc an bɛɛ sɔrɔ an ka taa négociation bolo k'a fɔ sori kelen pe ko an ka taa débat la an bɛ taa ɲɛfɛ an ka débat kɔnɔna la autorité indépendante de gestion des élections ko ale tɔndenw olu talen ko bɛ senna min ye parti politique ka cidenw ka fara min ye société civile cidenw ka k'olu taara sobo senfɛ sobo min n'a bɛ fɔ a ma ko tirage au sort an k'a fɔ o cogoya la parce que n'i y'a fɔ bamanankan na i b'a fɔ ko sobo Youssouf ni tɔndenw ka ta sobo senfɛ e ka analyse ye jumɛn y'a la parce que min jalaki binna o ye k'a fɔ ko parti politique ma se ka bɛn ka mɔgɔ di de o. oui yɛlɛ ko don. Issa Yeleko de Donga. Parce que en fait, je crois que c'est une insulte même pour la démocratie, pour les principes démocratiques. On sait qu'à famille à Jamana Ingono. D'abord, il faut remarquer que parti bas, Shima Songa, Issendoala. Parce que depuis tirage au sort, Olu Isembala. La demande. Mais est-ce que Bembali a demandé? Oui, Bembala et Jaguaro. Il n'y a que eu 4 postes. Pour 270, pour plus de 200 partis. 275 partis. Mais nous, ma bella, où t'es bella, tu vois, critère de BO. Au critère, on parle de la loi électorale. Loi électorale est une tranchée là-bas. Loi électorale est rebouée. Critère où c'est que ça, gouvernement fait, même que ça va bien, nous quand on a donné, parti, nous choisira les 8 partis. Je me demande quel est le conseil municipal Boubolo. Mais en fait, on ne peut pas mettre en place une structure aussi importante comme l'EJ, composée de gens qui n'ont même pas d'élu, qui ne savent même pas ce que c'est qu'une élection. Parce qu'il ne s'agit pas seulement d'avoir... Mais Bemaka, critère là-haut. Non, critère Bemaka, la Benkera là-haut. En bas de procédure pour choisir les gens au niveau de la CENI, en bas de procédure pour choisir les gens au niveau des autres structures qui gèrent les élections. Mais parce qu'on m'a parlé au moins Jamana qui est bloqué. Non, en fait, opposition majorité. En fait, gérer un pays, c'est s'assumer. Il bien assumer des. Nous banques on a bi, ou tout banque assumer des. Franchement, fait me marcher comme bi. Là, ni agence avec ces gens-là. Tu penses que ni Ambora crise comme ça? Sori Ben Diallo, akara hukum ngono, ka analyser jumeola. Bon, ça revient à toujours ce que j'ai dit. Nous de Fongo, Géléa fin Anka, oui Anka parti politique ou dit. Mais après vous doitez errement Foko ou ma bendewa. Ni Bemake Kaba, donc n'a pas quoi se quand-il que. Ça, c'est aussi des voies démocratiques pour faire le choix. Mais et puis, Issou, il ne faut pas minimiser les partis aujourd'hui. Parce que Mali, parti politique, ou bien Tchoumi, ou bien conseiller au numéro député sur Tchoumi, en Bébado. On a vu des partis ici qui n'ont même pas dit conseiller. Mais au cas, Nyema qui a premier ministre, ils ont même eu des dizaines de députés. Eh bien, ils vont tenir au parti où ils sont. Moi, je crois qu'aujourd'hui, Kaba Nambe Malikoula, a Frako Anga Kalafila, sera bêtara transition Maoufé. Aena, Fanga a de Taïdouna Leona. Un parti politique, il veut mouniquer, qui fait tout pour aller à la conquête des urnes. Oui. Et ta Kalafila, au sera la Ka Aoutebe Oka. Bon, néo défaut, c'est toujours comme ça. En tant que Mali, politicien, nous voulons Kaba, en tête à Rola. Aujourd'hui, Srossi de Kera, Premier ministre par intérim, ou l'aurait Boraka au faux, Kouchana, Mami Soukantira en son âme, Malabrido. Au cours de Issuia. Donc, en Gabon, il connaît quoi? Éviter de saboter les partis politiques. N'est-ce pas pour saboter non, n'est-ce pas pour saboter Romina, car ils n'ont pas de lui, au bain sur le tour, mais en beau calamaya.
élus bɛ sɔrɔ cogo min conseillers municipaux députés maires bɛ sɔrɔ cogo min an b'a bɛɛ dɔn kaba sincèrement a fɔ a tɔgɔ kalata de mais kalata o ye vote yɛrɛ directement mais quand même tout comme fait kalata ye vote de an ka taa kalata vote de ma min faamuya o ye ça c'est l'incohérence de la classe politique quand je vois c'est un croix dire que Premier ministre Abdoulaye Maga sugandira ka intérim assuré à Onyana et pourtant élu au boulot il n'a pas d'élu élu fou au boulot non Onyana bon maintenant de l'autre côté ko Kalafili kera ka do fengé on sait pas ni Kalafili kera ka Abdoulaye Maga fena ta entado parce que quand tu prends l'ordre protocolaire des membres du gouvernement nationaux là parce que mɔgɔ saba min b'a ɲɛ olu ma sa o balolen don a taara cogo di Dieu seul le sait mais il apprécie ça il dit que c'est bon parce que tout simplement ça remplace un homme voilà donc maintenant et parti politique mɔgɔ naani de dɔrɔn la an y'a fɔ parti politique a y'a simo élection organisation a ye taa élection a ye taa campagne kɛ a ka mɔgɔ ɲini. ayi mais ni tɛ yɔrɔ min kun ka kuma ɲuman tɛ fɔ yen dɛ. mais bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ wa c'est cette question que je me pose. 275 mais aw hakilina ka fɔ a kɔnɔ kɛ 275 partis politiques bɛɛ bɛ se ka k'a kɔnɔ bɛɛ hakilina kelen ya est ce que bɛɛ bɛ se ka mais tendance aw ni minnu hakilina nous sommes an bɛ min na an bɛ transition de la u b'o ko o sinsin min kan majorité tɛ yen bi opposition tɛ yen bi on soit très clair hein k'a fɔ k'u ka fɛn dɔ fabriquer ka n'o fɔ an ye k'o ye majorité o ye fɛn ni n ka mɔgɔ ka ca mɔgɔ si ka mɔgɔ man ca ni mɔgɔ ka mɔgɔ ka ca an bɛ kɛ yan o mɔgɔ si ka mɔgɔ man ca. Donc au delà où il y avait réduire ka kɛ communiqué kɛla c'est-à-dire que débat conférence de presse à Bana sur le boulevard Béo. Maintenant le problème c'est que ni a fɔra ko mɔgɔ naani a don min na a fɔra assemblée a tɔgɔ CNT kɔnɔ olu parti baw de bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ parce que pensant que peut-être que ça allait permettre c'est-à-dire que de mettre un homme en difficulté mais aujourd'hui a filɛ nin a conséquence filɛ donc e bolo gouvernement kun ye proposition min kɛ non o de don an kana ɲɔgɔn musalakaw u ti bɛn a la o diɲɛ ka hali n'i ko mɔgɔ u ti bɛn a la jɔn de bɛ taa u ti bɛn a la o parce que le problème c'est que n'o y'a sɔrɔ peut-être que majorité tun bɛ dégager fɛn na c'est-à-dire assemblée la ko an bɛ régime normal la en ce moment an b'a fɔ celui qui a plus de députés min bɛ dɔw kan min bɛ dɔw kan min bɛ dɔw kan o bɛ kɛ mais an bɛ min na an bɛ transition la mais n'i ko ko an ka depuis ma don parti tɔgɔ la depuis ma don parti tɔgɔ la mais minnu yɛrɛ bɛ u y'a fɔ a ka di mɔgɔ min a man di mɔgɔ u y'a fɔ k'u nana kelen de tɔgɔ la donc u tɔmɔna ka na de qu'on soit clair maintenant o la n'a fɔra ko ka mɔgɔ naani di mɔgɔ 275 jɔn bɛ taa jɔn tɛ taa donc e bolo a kalata in de y'a ɲuman ye non ni ɲana o nin fana ɲana parce que éviter ninnu si bolo il est Abdoulaye Maga yɛrɛ bolo problème sans solution de kun don wa. non mais kɛcogo t'a la o parce que olu yɛrɛ c'est à dire que souvent i b'a dɔn on n'est pas conséquent hein an bɛ fond de fond parce que juste c'est à dire que de façon circonstancielle situation b'a arranger don min na an bɛ kuma o kan k'a apprécier o don nin maintenant an tɛ projection sur l'avenir maintenant le problème c'est que ni u dɛsɛra le sini a bɛ kɛ cogo de la. Mariam bɛ segin ma Mariam. fɛn dɔ fɔra plateau in sanfɛ il faut k'an ka rectifier yɛrɛ an ka taa problème de personne la an lamɛnbaa n'an filɛbagaw fo k'a dɔn EJ ye min ye EJ de ye kulu ye min bɛna an ka kalataw kow ɲɛnabɔ kulu sigira min kɔnɔna la a bɛ fɔ bi bi in na ko délégation aux élections délégation générale aux élections DGT CENI tɛ yen tuguni nin kulu in de kan ka sigi donc n'o de kan ka an ka kalata ko ɲɛnabɔ bɛɛ bɛ kalata kɔ ɲagataw dɔn donc o kama a kan ka sigi jɛlenya la a kan ka sigi furukufuruku kana bɔ a la o ye fɔlɔ ye filanan ko parti politique ma bɛn a kan Paitaw bɔra k'a fɔ majorité tɛ yen opposition tɛ yen an bɛ transition de kɔnɔ tiɲɛ don mais jamana kelen in kɔnɔna fana la moi je pense que ni aide au parti politique bɛ di wari min bɛ di parti politique ma n'a bɛ di a bɛ di hakɛ dɔ de kɔnɔna la i b'a sɔrɔ bibi in na a fɔ nin parti ni force bɛ nin de la nin de ka élu ka ca nin de y'i kan bɔ kalafili la kosɛbɛ o ka sara ni tɔw ka sara tɛ kelen ye o bɛ yen an tun bɛ se k'an baser o kan mais n'a fɔra ko parti politique ani société civile 275 partis politiques a ye t'aw sigi aw ka masala a ka maa naani choisi a k'u bila ka na min bɛ don EJ la maa tɛ bɛn o la 275 partis politiques société civile joli bɛ Mali la
ni ye jateminɛ k'an ka société civile fana u ka hakɛ to a caman politiser don k'olu fana ka maa saba choisi ka n'o fara kan min nana kɛ nin ye sisan nɔ a ye tirage au sort a ye min mɛn nin n'o ye k'i tɛgɛ don ne t'a fɔ sobo k'an tɛgɛ don dɔrɔn ka dɔ labɔ n'i ye jateminɛ kɛ jamana tɛ se ka ko kan maa minnu sɔnna ka taga on me dit qu'il y a une cinquantaine de partis politiques minnu banna jɔyɔrɔba bɛ minnu na i b'a fɔ k'a fɔra ko ADEMA RPM CODEM n'a ɲɔgɔnnaw k'olu banna mais minnu sɔnna ka taga il y a un risque. IRD sɔnna ka participer. Tirage au sort la sisan an k'an tɛgɛ don ka bɔ an bɛ se ka mɔgɔ sugu bɛɛ sɔrɔ est ce que an ye maa min sugantira nin a dɔnniya b'a la k'anw ka kalata fɛn gérer kalata kulu nin gérer o ye fɔlɔ ye kaba i jɔ est ce que dɔnniya b'a tigi la k'a bɔ yen nɔ o ye fɔlɔ ye filanan maa min taara fana maa naani ma ta dɛ u ye politiki maa 8 ta parti politikiw la société civile maa 6 président de bɛ n'i sigi gouvernement de bɛ n'i sigi sisan nɔ maa minnu dira an ma sisan nɔ an bɛna sugantili de kɛ Payita o ne bɛ se ka nin manager ne bɛ se k'o ta o sori n bɛ se sori fana la sori ka kala ma an bɛ se k'ale baga faga an bɛ se k'o ta donc jɔn de bɛna an ka kalata ko ɲɛnabɔ nin bɛɛ de ye ɲininkali ye laban fana kuma ka bɔ kuma la n'i ye jateminɛ kɛ nin kulu nin fana pour que a tun ka sigi sariya fana b'o kelen fɔ il fallait faire le référendum ka nin kulu sɔsɔ a bɛ sariya a sigi cogo fana bɛ sariya sɔsɔ a wagati tɛ sisan ye. Yusuf dakuruɲa kelen c'est à dire que min bɛ ne dabali ban jamana ko in na dɔw de bɛ yen u ye parti politique soutenir ka tɛmɛ yan bi n'olu bɛ tila k'a fɔ ko parti politique de ye jamana in cɛ an y'u ye IBK tile la c'est à dire que maa mana na fanga la u b'olu soutenir franchement an ka kɛ Mali ko la dɔɔni sa n bɛ ka n terikɛ Sori de critiquer o n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn franchement nin structure a b'o yamaruya d'i ma parce que i fana y'a ta yan fɛ nin structure élection nin de bɛ élection organiser vraiment a ka kɛ structure ɲɛnama ye pour que kalafili kɔfɛ mankan kana wuli tuguni. Sori b'a to Yusuf ka dɔ f'i banda parce que sincèrement i fana y'a ta mais kaba oui madame ko fɛn foyi t'a yira la k'a fɔ mɔgɔ minnu taara kalafili la ko olu bɛ se ka baara in kɛ n'a dira parti politique ma olu fana bɛ mɔgɔw de sugandi foyi fana t'a yira la k'olu bɛ se parce que an bɛɛ b'a dɔn jamana in tiɲɛna parti politique ko bɛɛ lajɛlen ye sigiɲɔgɔn sira kanuɲɔgɔn sira furuɲɔgɔn sira teriɲɔgɔn sira u b'a fɔ de compétence t'a la dans le choix an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko an collègue ani an balimakɛ Umar Baru Sidibe Shura trophée dira ale ma meilleur présentateur Terre TV an b'a fɔ a ye n ko félicitations Umar Baru Sidibe an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foliba di Umar Traoré ma ka bɔ Jeliba TV la an b'i fo Musa Sey Diallo ka bɔ IRD la chargé directeur de communication adjoint an b'a fo tonton Ɲang Kati an b'i fo